Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم وآله الطاهرين المعصومين وصحبه الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبا وموفوك ولي مدوى كان يمدل كا دلالا فعلك هنا ناكا كشنا كبركا على كو جدينا وكلنجلنا بلا جلنكا الأستاذ عبد الله جارا لادا دو سانو سان أبي كان بلا بلا سيجي على ويل كان قال القرآن كلام كاتشايا كدلائل كلام كاتشايا ولا ساكا دواو كودي وار جمانا يه أنا الإسلام جمانا كلنجلنا بلا جلين سان بافلانتان شكين تانفلان يو كان ديكا بارا بلا جلين كرا كبيعفريل كلوما wajulu ni la sele ke baga otu ye Muhammad Seba Lamin jara ninga bo boake ninga farakara mo wera o kan fe munu bora ye ange je ka bara o sheria ambe aw foni islamia foli ka aw foni badenya foli ane kelenya foli no ye alaka kisi anaka neme alako jidi nene aw bela jeleka la mbadum bishino sigi ningene ngaya ala wale nyuman do kene do ani ala barka da kene ani ala tanu kene ambo de la bishina ola muna kene ni zigira muna annana ya shina amora boake kanaya kanu sirado balmaya siralo ansar dine siralo wala ambal make ananga kramo noye Sheikh Abdullah Jara nugo Williams bil Jara o ka kenella beleni adamade bena ka sonvendo adamade be son togo be ala de bolo son togo tekelenyi beni ka ko yetugo do ko yetugo tekelenyi la bamana mba fu kan dalela ko ni betu gwenven bolo chamanda ba amene ola ambalmake no yankara mo jaraye sanchama ko mangara mo sangare ale ya fotugo mina sanchama angara mo jara aben kene labe me ka wajuli ke ala ka wajuli sigala o shia foloyeni me do keli ashiya nani nabi ke shini ne ala sonama kene kantala kene kanta oyoye nonda min ge sokono mato sandado alere na ka ala le bonya doy ma fenwo fe ni ya damene sokono nin na fa yirala iyere na fa doyala bona yi kenema ikana jira mogola aka faranywanga bebi do sora herala la nyini ninde meni Qur'an laje ala ba fo Qur'an kono ko kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah kuntum khayra ummatin mabiyane ago Muhammadu mandon
aw kɛra mando na sɔn hɛrɛma ye aw ye mando na sɔn hɛrɛma ye nabila isa ka mando be musa ka mando be ibrahima ka mando be iliyasu ka mando be kira 312 min tɛmɛna ni muhamadu y'a 13 ye nin bɛɛ ye mandontigiw ye ola ala ko muhamadu ma a ko e ka mando kɛra mando na sɔn hɛrɛma ye ka da mun kan ta'amuruna bil ma'ruf a bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni wale ɲuman kɛli ye wa tanahawna anil munkar mais a bɛ tila ka ɲɔgɔn fatani ka bɔ wale jugu kɛli la o bɛɛ kɔfɛ wa tu'minuna billahi a bɛ lemɛnɛ ala la ma bisu na ala kota ala kira kota an balimakɛ y'a kɛ ni laɲini dɔ de o kuma i tɛ taa yɔrɔ jan n'i ye kuranɛ aya nin lajɛ a kɛra mando na sɔn hɛrɛma ye ni mun ye a bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman kɛli ye o t'o ye wa bon maintenant ni a y'o dabila dun n'a y'o dabila an ma ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman kɛli ye an ma ɲɔgɔn fatani ka bɔ wale jugu kɛli la o tuma aw bɛ k'a mandow na juguman ye mandow na juguman a bɛ k'o de ye parce que a ye mandow na ɲuman ye tuma min na a b'a fɔ mɔgɔw ma a kana nin kɛ a ye nin kɛ bon ni o dabila la dun mando na juguma a bɛ k'o de ye o tuma siga t'a la n'i sigira ka diɲɛ lajɛ bi ka nin kuranɛ aya in lajɛ k'a kɔrɔ lajɛ ala t'a ka kumakan sɔsɔ wala yubaddalu alqawlu ladayya kumakan ti yɛlɛmɛ ni ala fɛ abada ni ala ko min o de don mais ala ko muhamadu mando ye sɔn hɛrɛma ye parce que u bɛ mɔgɔw bila ɲuman kɛli la u bɛ mɔgɔw fatani ka bɔ juguman kɛli la mais e ka diɲɛ lajɛ bi a y'a lajɛ duw kɔnɔ quartier kɔnɔ kabila kɔnɔ jamanaw kɔnɔ jumɛn min bɛ yen wale jugukɛla de sankɔrɔtalen don jɔn kɔnnen dɔ bi wale ɲumankɛla mɔgɔw t'o fɛ bi mɔgɔw tɛ maa ɲuman fɛ bi jɔn supportelen don wale jugukɛla nkalontigɛla de dɛmɛnen don son de dɛmɛnen don fo ka taa avocat bila diɲɛ kɔnɔ k'a ye maa faala den fa o tɛ kabako ye diɲɛ kɔnɔ o la k'i tɛ taa yɔrɔ jan i bɛ kuranɛ aya in yɛlɛmɛ dɔrɔn k'a pɛrɛ a kɔ kan dɔrɔn i bɛ na nin kumakan in sɔrɔ a kɔnɔ o tuma bi su in na min ɲinina an fɛ ko an kana kuma a kɔrɔ tɛ ko karamɔgɔw tɛ yan o karamɔgɔw bɛ yan a caman minnu bɛ se k'an kala mais an karamɔgɔ Hayidara n'o y'an ka sababu ɲuman ye Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara an bɛ baaraw kɛ n'ale ka yamaruyaw de ye a n'ale ka laɲini Hayidara y'an kala mun na dalayilu bɛ kalan kuranɛ bɛ kalan an balimakɛ ye nin duwɔwu kalan in daminɛ ni dalayilu kalan ni kuranɛ kalan de ye mais Hayidara ko tiɲɛ don duwɔwu kalan bɛ mago ɲa kuranɛ kalan bɛ mago ɲa dalayilu yɛrɛ bɛ mago ɲa mais n'a bɛ kuranɛ kalan yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ dalayilu kalan yɔrɔ o yɔrɔ a ye adamadenw jogo f'u ɲɛna fɔlɔ ka jɛnɛyakɛla ka jɛnɛya f'a ɲɛna ka maa tɔɲɔnikɛla ka tɔɲɔnikɛla f'a ɲɛna k'a k'a dabila n'a ye kuranɛ kalan k'a bɛ mago ɲa mais ni kuranɛ taara kɛ su saraka bɔlakɛla ye a nakun t'o ye dɛ o b'a la
nga mimi magonya anga nivo odla ami qur'ana ayata ko di ama ala ka kuma ga ne qur'ana kono o ma qur'ana kili an sigira mungama ko ma fami ngara anga jamana kono ya el fitna ashaddu min al qatl fitna kabon katema mo faka ka katema kelaka o fitna bina ni kela de ma amal make ala leçon hakilna dola ani famiya dola o ye jumay ma minun zara anga conflit kono anga manga kono jamana kono hakilna o ka falevale dobe saraka maboye do rube olu shudo Ramadan do ru sarasa to la chaga jugu ne mbe ala ka latigo ye min siga kumbe me gela do be abe anama de kala kalando do a kalam beti soro classe kono otuma ale ala nyini ka kanu angana anga je ka duo ke nyogoy ka saraka bo ka nyashi uma taba uma ani ka saraka bo anyeru minu min nyana mayala alakira sallallahu alaihi wasallam ako as-sadaqat tudfa qadba rabbike ako sarakati bo abe alaka dimi aba suma adama dongoro wallahi angara mo aidara ni vonya nakako aya fo jiya benyina ako sira surube no yara kursi ala delila ako deseba to do laje dro malo boro kele ika watanda ka be wa duru ma mi nga balo tabulo ikata damo kiki hamijira ala la kana nya fo fanda nyana de wallahi aidara ko ne ninga ka ba kwa bana wallahi ala nunu ngora bora mo fe be ya noroy kramo haydara yeni che haydara ko nin kleni ma klebena ni tara janaba kono ala jobila ma jala gede a jobila parce que janema kan ga soro ni sira o sira yi wallahi haydara ya sira be fo ka ba aljina bi soro ni sira o sira yi aya sira be shan ka ba mais innal insana li rabbih laqanut mais adama den yere de kana ka gele adama don kana ka gele nimbe bi kew jarabe ne mingane do ba ko ne to ko yini ndew aha Allah kan fara kebo na nyama ko Allah kan nyaka damo famu yo do beni ka sonsira do beni ka konta fa asra do Allah min no yeye o keben wa ma bi ni mat rabbika fa hadis Allah neme mingi Allah barkada a folite mo ko yen zebe nyew mais Allah barkada ni Allah barkada abi hera waraki yow la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid na ine Allah barkada mi do faraka hera nga naye ne ala fitil ma waliya ni ala ka nyanga ta ka jugude ni ngara mi nga kira fana ni sojara kira ko ala ko ma akira tugodi aw nyemu nga ka do e gashila ala ko ma ko akunye nawo do misiri kono ka datu dekura daw misiri datura daw dala o dekura o dekuye ne ala to o la mogodo toroli abi ala to desebato toroli abe ala doro o ola ambal make ayeni minyini o de ni donc an fana wele la kana wajuli de ke anga muvo mogo nyana munyere de la nim balaw ye mogo so muna wama kasabati aydiyakum wallahi adama do abulo minge toro fenfen be gien kono bi
adamadenw yɛrɛw bolo ka ko dilanlenw de wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye gulo ala ka juruba kelen na a y'a minɛ a kana sɔn ka fara o tuma o la ala ka juruba kelen o ye silamɛya juruba kelen ye mais silamɛya nana ni mun ye bɛn an bɛ min fɔ dɔrɔn kuranɛ nana kun min kama walima alakira cira kun min kama ni o bilala dɔrɔn tɔɔrɔ bɛ na parce que dugukolo dɔnni walima dugukolo sanuyali dugukolo ɲani a n'a cani a bɛɛ dɔnni bɛ ala de bolo a bɛɛ bɛ ala de bolo mais ala ka artikiliw bɛ yen ala ka sariyaw bɛ yen a ka taasiraw bɛ yen ni bangɛrɛw ma dɔrɔn a bɛ kɛ balaw ye voie min bɛ taa a droite fɛ ni a droite mɔgɔw k'u ka taa a gauche fɛ a gauche mɔgɔw k'u ka taa a droite fɛ a accident bɛ ban wa a tɛ ban parce que ala de ye diɲɛ da ala de b'a dɔn a ye mizanu bila diɲɛ kɔnɔ a ye taa nin fɛ a ye nin kɛ n'a ye nin kɛ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ o dogolen tɛ kuranɛ kɔnɔ walitakun minkum ummatun yad'una ila alkhayr walitakun minkum ummatun a ko fɔ jamakulu dɔ ka sɔrɔ aw la mandon ka sɔrɔ aw la yad'una ila alkhayr u bɛ aw wele ka na hɛrɛ ma wa ya'muruna bil ma'ruf u bɛ a yamaruya ni waleɲuman kɛli ye wa yanhawna anil munkar u bɛ tila ka aw gɛn ka bɔ kɔngo la wa ulaika humul muflihuna o ma ni maa minnu kɛra nin kɛbaa ye k'olu de ye maa kisilenw ye ni mɔgɔ min kɛra nin kɛbaaw ye olu de ye mɔgɔ kisilenw ye ɔ n balimakɛ n balimamuso i b'a lajɛ sisan fɔ mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ aw la o mɔgɔ ye nin de ye an karamɔgɔ min ye nin kɛ nin sababu ye min ye Usas Jara ye William Sufi Jara an bɛ dugawu k'a ye a ye ganiya ɲuman min ta ka ɲɛsin adamadenw ma min ye ɲɛnamaw ani banbagaw ye a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a makɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ a bɛ hami fɛn o fɛn na ala ka a kisi a ma hɛrɛ tigi ye ala ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ caman suru a kan an yɛrɛ mun fana nana nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an sabati an karamɔgɔw caman bɛ kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɛɛw sabati ala k'o ka lɔnniw jidi kɛrɛnkɛrɛnnenya bilancɛ min ye Usa Sangare ye an bɛ dugawu caman k'a ye hali bi a bɛ siran fɛn fɛn yan ala ka n'a kisi a ma lɔnni b'a la ala ka barika don a la an karamɔgɔ Usa Jara ka bɔ Buwake a ye dakuran fila min fɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka a mɛtiri d'an ma k'a minɛ ka baara kɛ ala ka nɔgɔya an ye wajibi lamɛnni o ka nɔgɔ ni fɛn bɛɛ ye mais k'i dusukun karaba k'a bila a baara kan o ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye mais ala de b'a nɔgɔya mɔgɔ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara nɔgɔya an ye واكشف بها همومنا واغفر بها ذنوبنا واقضي بها ديوننا واصلح بها أهوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وعنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلنا نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وعشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها يا رب موازين حسناتنا وعدم بركاتها علينا نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فارهون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتعاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نراه فمتينا اللهم في دارين برؤيته
وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفانا على ملته وعرشنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وأنفعنا بما انطوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنينا وأوردنا حوضه الأصفى واسقينا بكأسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وعدم علينا الإقامة بحرمتك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلا أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجب شفعاء إلينا ونقسم به عليك إذ بفضلك سلطاننا وأهلك كفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتك وخدبك عنا وارفع مقتك وخدبك عنا وارفع مقتك وخدبك عنا ولا تسدد علينا بذنوبنا ما لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد خلفة الحق مزار الحق بيب الحق ترجمان الحق أمن الحق داعي الحق ولي الحق ناصر الحق بالحق وعلى آله وصحبه المتوففين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا بالسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قراه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تكتم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنون عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين واخذل من قتل المسلمين واخذل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا ما ده وما نيا مزندلا سامي يريتكلي جورو دكاني. أبلة إنفاسو مو يو بوالا كادي أو ما تكا أبلة ينادي. أوتما فينيومان تيجي كاتشا فينيوكو تيجي ما كلي. المامي أفاني نني ده مانيا. Abi foko duye niye na manya abi foka baye niye na manya faba na ba foko badeno komi abla nyana kala mbetay mede be minyira wasiti la ni mbe na wasiti mgole amba fo ala ani baraji anga hashida dabla ni ala ye anson yirisuna anga jika ka yasa ananu amene sika korola abla kala fenyamulo nangwa ma fo ye militi fladama ko dogo duti yakumana me ni ye mgo wele e ka sawali baye abla ayeni mbara damda atmita ke William Civil adiya nyini ganye hakilla dama ngo mogote ike hera takata yorowore William Civil te yorowore men na beya o de kapsa hale o kadi kulwali e kasan yoroko o ba yira konye abla kanu otma na kelan fe asa keni muso bola ami munde fo ami silamo fo ke kenen signi bismillah na wulila arhabani na no nanga so arahimi ame ala tanu ame ala barakala netara dugu dugura kata ko nyuman sigini me soko fe na be kasi kana nyin nga nyuma lomba de abgo nota ko nyuman te kasi mo kana nyina sababu ko ambe kala alhamdulillah rabbil alamin likatimi likadi beleti se kalibo sabu libe kin wakati do karamogo ko chama de somina karamogo nen chama de somina to bellara karamogora akara alafa sona bema atakuma laba ni karamogo kuma na ne yaka kaseti ulamme ako ala chia dieme mbade o chia ma dieme wa ademela kulwali haidara chia ma dieme wa ademela amena min fo Sheikh Abdallah Jarai ay bara mi kata wallahi fo fe ni slamedo adiarambe ala manna pangasira nekelente kuma na kuma baga ukacha no te kuma ta ani konono be nkonono kuma ta ani konondo ole be nkonono note afole be badeni dimi note beka lo sagade koni yelganye ama na be fo wakati be babe dimi ansaru kowa ansaruwa ngonera ni wati do nasira wakati do ni nyenko fera ni mo site ma fo nele haidarai Aisumaro Fariku ama reso kasa jamana uladan na akanu uchi kwanye na kambo jamama adeko na sela ya anye foli kelen di anka shekuma Abdoulaye Diarra ko be baramina ala fanga se asanani le niye abe tomba ni sigila ya anu mi be politicien e ajeme toni sigili abanu miri ajanya abalo ko amako ko temena wakati temena ame kuma na yoro mina kabru le fle niye ayan demson le lanbe ya olugu dron nte keleke don ye an baw an faw o lanbe kene kanya jatike ka don sontige o ko yere soroya ka ke kele sababu ye amala darila ala an kisi an yoro ma jamana kono ala an jamana basi anya sheku ala fangase Sumaworo Fariku ko ka jira jamana aleteya adusubeya aleteya animbeya aya do be nan ye aya do be ni jama ye ala kan fanga se ala ka sanwere jira na anya sheku akoma ko ka fo sheku nyene abe tamana na ala ka nyuma do jamana kono ale be na sheku fe kana foli jama eketo be ni kan salia momali. Merci bien à notre papa Kouné. Alhamdulillah. Ambe ala tanuka ala barakada kuma dira amma
kuma balila an n'an ma discours préparé nga événement min fɛn min kɛra i ɲɛna k'a daminɛ i ɲɛna k'a kuncɛ i ɲɛna i tɛ bali ka dɔ fɔ o la a y'an wele kun min na o de ye ko kana dugawu kɛ tagabagaw ye événement min kɛra Côte d'Ivoire ni o ye mun benna 99 fo kana se 2011 ma ayiwa mun tora jamana ko kɛlɛ la ko kana dugawu kɛ u ye an ko an b'a fo a ye nin hakili ɲuman min sɔrɔ siga t'a la a ye a karamɔgɔ fa de lamɛn ni o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara ye ale min ko an ma ko ko in bɛɛ kun ye adamaden ka hakɛ ko de ye adamaden ka hakɛ o de ka bon ni fɛn bɛɛ ye an bɛ seli o de kama an bɛ sun o de kama an bɛ jagabɔ o de kama an bɛ heji kɛ o de kama a bɛɛ kun ye jogo ko in de ye fo o de ka faamu o tuma n'an nana nin kɛnɛ sugu kan an bɛ dugawu kɛ tagabagaw ye k'an hakili jigin o la ka miiri o la k'a kɛ cogo bɛɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana jamana sɔrɔ k'a kɛ cogo bɛɛ u ka saya kana kɛ gansan ye o kɔfɛ fana ka kuma jama dalajala bɛɛ fɛ i kɛra politiki mɔgɔ ye i kɛra syndicat mɔgɔ ye i kɛra diinɛ mɔgɔ ye i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye an ka adamadenw ni tanga an ka adamadenw ni tanga an ka adamadenw ni tanga sabu ko nin bɛɛ kun ye o de ye alors nin kɛnɛ in ayiwa o y'a fɔ cogo min na je pense que a kɛra ne ye kɛnɛba de ye kɛnɛ min bɛ sigi ka dugawu kɛ ka tasibila kɛ ka dugawu kɛ ayiwa an ka an balimaw an ka bangebaaw n'an dɔgɔninw n'an dɔgɔmusow minnu tora jihadi ko min kɛra yan nɔ crise min kɛra Côte d'Ivoire kɔnɔ ayiwa nin caman tora kɔnɔ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔ ni san o san aw bɛ nin kɛnɛ sigi ayiwa ka tasibila kɛ ka dugawu k'u ye vraiment o ye fɛnba de ye bɛɛ kan ka na nin kɛnɛ in kan parce que o y'a fɔ cogo min na ayiwa n'i y'a jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu tora la ayiwa ivoiriyɛnw b'a la nationalité wɛrɛw b'a la n b'a dɔn maliyɛn caman b'a la burkinabɛw b'a la bɛɛ b'a la donc n'i y'an bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ de ye bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ ni ka mɔgɔ tora la ayiwa waati ni waati mana se ka sigi ka dugawu k'o ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye minnu tora ayiwa je pense que o ye fɛnba de ye peut-être que n bɛna ɲini organisateur fɛ an bɛ nin Abulaye peut-être san wɛrɛ n'a bɛ préparer o ka se anw ma joona comme ça an bɛ se ka se ambassadeur bɛɛ ma surtout CEDEAO ambassadeur donc n'an bɛ hakiliw n'an fɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ san wɛrɛ ta bɛ sɔn ka kɛ koba ye ka tɛmɛ ɲinan ta kan an b'o de ɲini Ala fɛ Ala k'o yɔrɔ na. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo o natɔ fɛn m'o sɔrɔ o segintɔ ko n'o sɔrɔ o kɔfɛ an b'an ka cɛkɔrɔbaw fo ni kɛnɛ nin kan yan k'an ka invitew bɛɛ lajɛlen fo k'an ka karamɔgɔw fo o kɔfɛ an b'an ka Usas Jara fo k'a jara san o san ale de ye nin kɛnɛ nin labɛn an ka tagabagaw ye ko kana dugawu kɛ ka hinɛ ɲini kɛ ka se an ya safure bɛɛ lajɛlen ma an b'a fo k'a barikada ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ya Rabi Ala k'o d'an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala fɛ nin labɛn ni nafolo a b'a bɔ yɔrɔ min na Ala ka caman bila a nɔ na Ala k'an n'a sago k'a ye Ala k'an n'a kisi Ala k'an n'a tanga an b'a fo o kɔfɛ an bɛ foli laban an karamɔgɔ cɛ ma n'o ye Sherif Usman Madan Haidara ye ale de sababu ye anw bɛɛ kɛ ka dɔ sɔrɔ nin nɛɛma na nin kɛnɛ nin kan yan bi
sabu ale de kɛla sababu ye k'an ni Jara kɛ ɲɔgɔn dɔn. O de la anw nana an sigi nin kɛnɛ nin kan yan ale ka weleda kan ɲuman an b'a fo yan fo Mali la k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'a ka denbaya kisi Ala k'a n'a ka denbaya tanga silamɛya Ala k'a kɔrɔta Ala k'an k'a kɔrɔtabagaw ye an ka tagabaga kura ni kɔrɔlen Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na Ala ka yafa k'o ma o la an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo nin kɛnɛ nin kan yan n'o ye Alasani Watara ye a n'a ka tɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ fo an ɲɛ b'a ka sécuritéw la kɛnɛ kan ka kɛnɛ sécurité ka jama kisi ka jama latanga an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله ثم أستحيل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا أسلموا تغني لنغرق الله سبحانه وتعالى في قبول شيطانا من قال آدم دون جوي أما نينا الله سبحانه وتعالى في كان كشي قبول شيطانا يا ربي على كوكه فالشيطانا يرى يرمى جيانا يا ربي على كوكه أما سيني الله سبحانه وتعالى تغبر كماي ألم يقول دمني no bina ba on minnu be assisa do fana dalen do cimetière la en kɛrɛfɛ fanga dala wa an bɛ bi banci ama sino Allah subhanahu wa ta'ala to barkamay ko tamanen ma me sole ala ka kraka no e Muhammadu Mustafa ala ko chemma wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ako neme Muhammadu ci foyi kama dan fɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ kɔ ola o Muhammadu amma ñina ala fe kishi ani neme o be Allah subhanahu wa ta'ala bolo ala ka dama ala ka dana ka demeyama ala ka din nabi ma bela jelema o qotmelen ko ami folise anga asayid sharif sumar marana haydarama ka foka wala numan don dandi wala numan don mina ola antna kuma janyaba ko manga imam ba ayi ale la sigi sisa ambolo flambe anko ayi samna ale ta de koni ba ye bonyaw de kessa a wulila ka bo fo aka sokono kana ya sisa verma ni ma fo anyana abindeku wole kama ngwa makasigi ngafu donc la manyina ala fe shi ani kenya ani leminiya o be Allah subhanahu wa ta'ala bolo ala ko di anama ya rabbi ankara mo kanum ma sukuna ama ñina ala fɛ ala ko kɛ kama ye an n'a ye jɛni lahara ale de ta ye ko nin ye ale de ye kozum ɲɛmɔgɔba de ye ajami kɔnɔ yan o la ale de ta ye ko nin ye o kumana fɛ n'an ye ale ka baara kɛ ale yɛrɛ tilala ka na sen jɔ a kɛnɛ kan vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn vraiment ka duwawu ɲin'a fɛ ka tila ka duwawu k'a ye a ka duwawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ya rabbi a ka duwawu minnu kɛla an ye ya rabbi ala k'o minɛ an ma vraiment n b'a fo dandi foli min na an karamɔgɔ n'o y'an ka alimami ye i ni ce i ni baraji o la o kɔ tɛmɛlen kɔ an bɛ an karamɔgɔ hayidara fo danti foli min na komi bɛɛ b'a kalama cogoya min na ni kira ka taga sira ye n'an karamɔgɔ hayidara ka taga sira ye o de ye nin ko nin kɛ o la siga t'a la ala b'a seere ala b'a dɔn tuma min na an ye nin ko nin daminɛ san o san an bɛ segin a kan an tagala information kɛ Mali la Bamako a Seyidi Sharif Sumana Manana Hayidara fɛ yen ne hakili la semaine fila walima kelen an y'o de kɛ yen a ko ale bɛ k'an bila baara min na n'an sera an ka jamanaw kɔnɔ a ye an bila baara min na an kana baara kɛ yan ala b'a dɔn an ye nin ko nin sigi o de kama o tuma na fɛ jama o jama fana bɛ yan a bɛɛ y'ale ka barika de ye a bɛɛ nana ale ka lɔhɔrɔma la donc an b'a fo dandi foli min na
ka ɲina ala fɛ sijani kɛnɛya leminiya labanguruman bɛ ala bolo ala k'a dan n'a ma a n'a a ka denbaya ma a bamuso kɔrɔba min b'an bolo ne ye Basan Tarawele ye yarabi k'o mɛn an bolo hali bi a ka duwawu k'an ye yarabi ala k'o kɛ sɔli ala rasulil karim o la o kɔ tɛmɛlen kɔ komi an bɛ jamana dɔ kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire ye an bɛ a jamanatigi fo n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ yarabi a ka fanga k'a labanko ɲuman kɛ an n'a ye yarabi ala k'o kɛ a sigila ni tɔgɔ duman min ye k'a wuli n'o tɔgɔ duman ye yarabi ala k'o kɛ k'an bɛɛ kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ala k'o kɛ sɔli ala rasulil karim o kɔ tɛmɛlen kɔ komi an ka Mali masadɛri a bɔra yan an y'o de fɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn balaw min bɛ Mali kɔnɔ ani balaw min bɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ balaw ninnu bɛɛ ala k'a bɛɛ bɔ yen mais silamɛya dakala la bɔnɔ de ye an b'a ɲini ala fɛ dekun min bɛ silamɛya kan yarabi ala k'a wuli ka bɔ silamɛya kan n'an bɔr'o la an bɛ an ka ansɔriw fo ka président national fo n'o ye Sako Adama Di Sanogo donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a bɔla fo Buwake kan na mais a kan kana kɛnɛ nin yɛrɛ kan u bilala retard la dɔɔni donc an b'a fo ka ansar dini bureau bɛɛ fo ansar dini mɔgɔ o mɔgɔ bɔla yɔrɔ yɔrɔ k'i sen ta kana se yan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ an ka quartier mɔgɔw fo quartier in na yan sigida 3 don u b'a fɔ ko cimetière da Wasti yɛrɛ Mangorontu mais a bɛɛ bɛ wele Wasti de la donc o la an bɛ a dugutigi fo ka alimamuw fo ka cɛkɔrɔbaw fo ka musokɔrɔbaw fo ni fɛn dɔ sigili mɔgɔw ɲɛna a sigili tɔgɔ la bon n'i ma foli kɛ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ peut-être ci a ma diya i ye sinon ne tun ma kanu fiyewu n ka kuma cɛya kɛnɛ nin kan sabu na ala sɔnna ko la ka ban ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ka kuma sisan maloya bɛ na parce que n'i faw i mɔkɛw i karamɔgɔw alimamu denmisɛnw maakɔrɔbaw i ye min ɲini ye ɲuman na n'o y'a faamuya ka ban ala e ka foyi t'a la tuguni o tuma n'i m'i farati kuma la i bɛ don gɛrɛsi la olu ye ne ka kuma bɛɛ fɔ ka ban mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna olu ye ne ka kuma bɛɛ fɔ ka ban donc wala an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka autorités fo an ka gendarmes minnu bɛ yan policiers minnu bɛ yan militaires minnu bɛ yan CEDEAO capitaine a n'a ka jamakulu fana bɛ yan an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn o la silamɛw nisɔn ka di kuma min na ɲinan bɛɛ ala ye dugawu minɛ walahi Wasti cɛkɔrɔbaw a denmisɛnw a kamalenw a musow a n'a karamɔgɔw u ko nin fɛn nin y'u olu ta de ye san bɛɛ sa f'an bɛ ɲɛnamaya la ɲinan ta kɛla cogoya min na u bɔcogo filɛ ko nka san wɛrɛ ta k'an k'an sigi ko k'o filɛ olu y'o layidu di bɔn tuguni ne baarakɛɲɔgɔn min ye ansar diini mɔgɔw ye olu fana ye layidu di a fana tuguni ko ɲinan ta nin bɔlen kɔ a la jara t'a organiser tuguni ko ansaru yɛrɛw de bɛna organiser ka nin baara nin kɛ u ye a kɛ yɛrɛ ɲinanko ye mais an ma wuli joona sinon sous la section de kan ka wajili kɛ yan mais comme an ma wuli joona o y'a sɔrɔ sous section ye wajili boloda fan bɛɛ bon an k'u ma n ko an y'a fala sous section bɛɛ ka wajili kɛ yɔrɔ bɛɛ ɲina tere fɛ an nana jɛ tere fɛ ta la donc o la an b'u fo la k'o waleɲuman dɔn ka Adjamé section a n'a président a n'a sous section président a n'a membre bɛɛ k'u bɛɛ fo u ka layidu kan ɲuman na ko san wɛrɛ ta an bɛ jɔ ni nin ye o de diyara ne ye kosɛbɛ wa ansar président national yɛrɛ sura an n'a kumana a ko ni ala sɔnna u bɛɛ bɛ n'u sen don a la bon alhamdulillah Mali masadɛri
ale fana ye min fɔ o ma dogo mɔgɔ si la o fana ko ni ala ye san wɛrɛ d'an ma ko anw yɛrɛw t'a kɛ tuguni dɛ olu de masa di fɛn o fɛn bɛ yen olu de bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ a bɛ faamu o tuma k'a fɔ ko ne ɲɛna k'a fɔ Fariku Sumaworo ɲɛna ko san wɛrɛ ta anw si t'a organiser aw de b'a organiser anw de bɛ fara a kan a bɛ faamu jama ya rabbi silamɛya ala k'a kɔrɔta ni sɛbɛ ye ala k'an yɛrɛ kɔrɔta a fɛ o la an bɛɛ bɛ diɲɛ comme temps tɛmɛna maa min yafa ɲini kuranɛw kalanna fɛn bɛɛ kalanna mais laada kama an ka wuli an ka kulukɔlaw siɲɛ 3 kalan k'a nɛmɛ se tagabaga bɛɛ ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه ونسأله التوفيق والتوبة ومغفرة لنا والوالدين والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان الله عدد ما خلق الله في السماوات والأرض وما بينهما سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق الله في السماوات والأرض وما بينهما والحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق الله في السماوات والأرض وما بينهما ولا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق الله في السماوات والأرض ما بينهما والله أكبر عدد ما هو خالق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما خلق الله في السماوات والأرض وما بينهما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما هو خالق سبحان الله وبحمده تسبيحا يليق بحمده وأماله وجماله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا على جميع نعمائه وإفضاله. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بألوه وأماله وجلاله. الله أكبر المتعظم في كبريائه وجلاله وبخائه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن كل هم وغم وكرب وشدة وضيق وحديث يحدث العبد في جميع أحواله. وأستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه من كل ذنب أو عيب أعطيناه أجعلناه في سواد الليل وفي ضياء النهار وفي إقبال كل منهما وأدبارها. بسم الله العظيم الذي توعد كل شيء عظمته. أستغفر الله العظيم الذي توعد كل شيء عظمته. سبحان الله العظيم الذي توعد كل شيء عظمته. الحمد لله العظيم الذي توعد كل شيء عظمته. لا إله إلا الله العظيم الذي توعد كل شيء عظمته. الله أكبر هو العظيم الذي توعد كل شيء عظمته. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الذي توعد كل شيء عظمته.
بسم الله العزيز الذي ذل كل شيء لعزته أستغفر الله العزيز الذي ذل كل شيء لعزته سبحان الله العزيز الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله العزيز الذي ذل كل شيء لعزته لا إله إلا الله العزيز الذي ذل كل شيء لعزته الله أكبر هو العزيز الذي ذل كل شيء لعزته ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الذي ذل كل شيء لعزته بسم الله المالك الذي خلق كل شيء لملكه أستغفر الله المالك الذي خلق كل شيء لملكه سبحان الله المالك الذي خلق كل شيء لملكه الحمد لله المالك الذي خلق كل شيء لملكه لا إله إلا الله المالك الذي خلق كل شيء لملكه الله أكبر هو المالك الذي خلق كل شيء لملكه ولا حول ولا قوة إلا بالله الله العلي العظيم المالك الذي خلق كل شيء لملكه بسم الله القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته أستغفر الله القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته سبحان الله القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته لا إله إلا الله القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته الله أكبر هو القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم القادر الذي استسلم كل شيء لقدرته لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الحي الدائم الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم نسألك اللهم أنت الذي لا إله إلا أنت الواحد الفرد الصمد الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم نسألك أن تصلي على سيدنا محمد وأن تؤتينا مما عندك في إنجيل على عيسى والزبور على داود وفرقان على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا وبحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من الأنبياء إبراهيم خليل الله وموسى كليم الله وعيسى روح الله ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا وبحرمة قوة الله تعالى أربعة من السورة ياسين والقرآن صاد والقرآن قاف والقرآن الرحمن علم القرآن يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا بحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من الصحابة أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا بحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من العلماء إمام مالك وإمام الشافعي وإمام أبو حنيفة وإمام أبو أحمد بن حنبل يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا وبحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من الأولياء والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ القرقي والشيخ أحمد الغزالي والشيخ أبو الفتاح عارفين يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا وبحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من محمد ذو القرنان وسليمان بن داود ويونس بن مالك يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا وبحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من النساء
خديجة وعائشة وأم المؤمنين وسلمة وفاطمة بنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا بحرمة قوة الله تعالى مقتر الأربعة من الشهر المحرم والرجب وشعبان والرمضان. يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا بحرمة قوة الله تعالى مقتر الأربعة من البلد إلى مكة والمدينة وبيت المقدس وجبل طور سيناء. يا الله يا ربي يا الله يا ربنا اللهم ارزقنا مالا كثيرا بحرمة قوة الله تعالى مختار الله أربعة من كلمات أستغفر الله يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم أن تفيد علينا من أوليائك سر أولوياتك بين عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا ونبينا حبيبنا وشفينا وبصيرنا وسراجنا وقرة أعيننا وصلتنا إلى ربنا أبا القاسم الأمين سيدنا محمد أحمد حامد محمود أحيد وحيد ماهين حاسر أقب طه ياسين طاهر مطهر سيد رسول نبي رسول رحمة قيم جامع صلى الله عليه وسلم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أفضل الصلاة وأزكى سلاما ولا قم أنكر مقاي عندك مينا anga militi kele ñogo shike anga do hadra la wala mi fatiyata ka jama bela bla qatla ka doke be ala bennu mana chuga mina ala ka bennu ma sigiti ala qamine ala qamine ala qamine ala qamine ya rabbi ala qamine ankaramu haydra baraka kama ala qamine ankaramu haydra baraka kama salli ala rasul karim al-fatih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولامي ارتي مغفو كاتب الشريف لا مغفو انا رجل شومن مي امو بفكو بولن ماندو حمزه جابي اما فوكا ولن ماندو صلى على رسول الله. الحمد لله رب العالمين أمباديو نتو يعني على ولك كنا يعني دمكشي دبا مالا ناكا قرآن سنماي يعني كرا كان صلو من كنا الله بنا الأستاذ عبد الله جرافة كدلا الله في أدبارا غنيا من كما جمانا بسكي جمانا ككليا جمانا دون غنيون كانوا يا ربي على كولتك كهير دو كوديفوار جمانا كوناني الإسلام جمانا كلنجلنا بلا جلي على كوكاني أما فوكا ولي ماندو أكاني مدلا كفوس جدتشا مامي على بولا على كويرانا وشكرا لكم في أمان الله. Tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila ngalondi zega tinya fala kachideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolumba